an bɛ aw fo ka koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni. An ko aw ma ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi an bɛna kuma lakanabaliya kibaru dɔw kan ka bɔ Banɲagara. Olu ka marabolo la gɛlɛya caman bɛ yen nɔ sisan. Mɔgɔ caman olu b'a la ka bɔnɛ u ni la, dɔw yɛrɛ fana b'a la ka b'u sigiyɔrɔw la. An bɛ kuma kan ni kunnafoniw kɔnɔ. Nin y'a kalo 2 bɔɲɔgɔnko ye. Musa Mara ɲini k'a fɔ ko hakɛ dɔw bɛ yen minnu bɛ di a ma marabaajɛkulu ɲɛmɔgɔ kura hukumu kɔnɔna na k'u ka dili jɔ. Halisa jamana marabagaw b'a la ka taa ɲɛ ka musaka ninnu di. Musa Mara ka nisɔngoya jira ko ninnu siratigɛ la. Kunnafoni wɛrɛ bɛna fara olu kan. Ni ko k'aw tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lemanaw, an bɛ aw fo ko kura ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan Lidi Media sanfɛ. An bɛ taa Banɲagarakaw fɛ yen nɔ. Lakanabaliya barika ka bon dugu caman na yen nɔ. Mɔgɔw olu kɔni bɛ bɔnɛ u ni la kuma bɛɛ. Sɛnɛkɛlaw u ma min u ma bɔ. Wa i b'a ye k'a fɔ ko kɛmɛ sababu ye ka siran barika bonya kosɛbɛ. An sera ka nin sereya sɔrɔ a ko kan nɛgɛjuru sira fɛ. Nka tigi y'a kanu k'a tɔgɔ to gindo la an ka lamɛn. Banɲagara region in vraiment an kɔni an sɛgɛnna, an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ taabolo min, parce que faamaw b'a fɔ ye o ye information ka di. Kunnafoni kɔni an mana kunnafoni mɛn waati o waati kunnafoni bɛ di, information bɛ di. A bɛ fɔ ko mɔgɔ jugu filɛ ka dalajɛ nin yɔrɔ in na nin koto in na bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la. Information sɔrɔ, faamaw bɛ information sɔrɔ mais foyi tɛ kɛ, fo ka taa tiɲɛni kɛ, vraiment foyi tɛ kɛ. An t'a dɔn ni mun de don, manque d'effectif de don wa, mauvaise volonté dɔ de b'a la wa, vraiment an ma foyi de faamu. Banɲagara tile 2 tile 3 tɛ kɛ n'u ma yɔrɔ dɔ attaquer, n'u ma sira tigɛ ka mɔgɔ dɔ faga. Et au don la semaine surpassée u nana jusqu'à peu près à 700 ou bien 600 mètres, je dis bien mètres, je n'ai pas dit kilomètres, 600 ou bien 700 mètres de Banɲagara ka mɔgɔ 2 faga u bɔtɔla kungo kɔnɔ ka na u y'u 2 faga. Mɔgɔ dama min fagara kungo kɔnɔ, mɔgɔ to sɛnɛ la u b'u faga. Mɔgɔ dama min fa mɔgɔ yɛrɛ t'a dan don. Semaine jan tɛmɛnen u kun ye mobili caman, mɔgɔ fɔ cogo la mobili 4 mobili 5 caman ko 6 dɔw ko 4 dɔw ko 5 ani mɔgɔw bɛɛ donna ye kungo kɔnɔ. U donna ni mɔgɔ ni mobiliw bɛɛ ye kungo kɔnɔna na. An ma foyi mɛn. Donc k'a fɔra ko mɔgɔ dɔw kɔni bilala u seginna ka na. Banɲagara ka den kelen yɛrɛ b'a la, ale kɔni ma na fɔlɔ. Mɔgɔ dɔw bilala dɔw ma bila. Banɲagara sira ni Banɲagara ni Bankasi ni Koro sira kelen de don. Jadousi ye don 2 di, samedi ni mardi, mobili si tɛ bɔ Banɲagara ka taa Bankas ou bien Koro. Mobili fitininw bɛ taa mais kariw tɛ taa. Maintenant an kɔni t'a dɔn an bɛ taa an ko min, an bɛ taa an jami, an kamana gannen de don. An ye population civile vraiment ni dɛmɛ ma kan ye, an tɛ ka foyi de faamu. Des fois a bɛna hakili la ke faso y'an to yen de wa mun de don. Ni faso y'an to yen fana u ka sɔrɔdasiw kɔni bɛ yan, faso sɔrɔdasi bɛ yan, o b'an pousser k'a fɔ faso m'an to yen. Mais a fɔra mɔgɔ jugu bɛ ka dalajɛ nin yɔrɔ in na tile 2 tile 3 information de di, a bɛ di, foyi tɛ fɔ, kuma tɛ fɔ, an tɛ foyi mɛn. An bɛ min mɛn u bɛna u ye tiɲɛni kɛ u taara. Olu de b'a ko information ka d'u ma, an dun bɛ information di. An tɛ ka ɲɛ foyi de sɔrɔ a la. An ka jamana in, Ala ka jamana in kolosuma, Ala ka jamana in kolosuma, Ala ka jamana in kolosuma. Mais vraiment an kɔni sɛgɛnna, an tɔɔrɔla ɲani na. Ni sɛgɛn tɛ 2 ye an sɛgɛnna, ni ɲani tɛ 2 ye an ɲanina, ni tɔɔrɔ tɛ 2 ye an tɔɔrɔla. An ma fɛn ɲini, an ye min ɲini k'an lakana. An dun tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye, an ye fantanw de, an ye sɛnɛkɛlaw de. I ye danni kɛ ka sɛnɛ kɛ, ɲɔtigɛ bɛna se, mɔgɔ si tɛ se ka taa kungo kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ ɲɔ tigɛ. I y'o ye mɔgɔ bɛ faga kungo kɔnɔ. Par finish la est-ce que an ka ɲɔ ye an bɛna tigɛ wa? An tɛna tigɛ o, mɔgɔ bɛɛ bɛ siran kungo kɔnɔ yen ɲɛ. Vraiment faamaw k'an dɛmɛ, an sɛgɛnna an tɔɔrɔ. O kɔfɛ an bɛ to dugu kɔnɔna na yen nɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na. Dugu min bɛ wele ko Duko bon min bɛ tali kɛ Dukonbo, ale ye dugu ye min bɛ Bankas mara la. Lakanabaliya barika ka bon ni dugu in na kosɛbɛ f'a kɛlen don sababu ye ni mɔgɔ caman b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la. An sera k'u ka sifin ɲɛmɔgɔ ka sereya sɔrɔ n'o ye Jigiba Ogo Bara ye. Ale ye min fɔ an ye nɛgɛjuru sira fɛ, an k'o lamɛn nin kumakanw fɛ. Nin kelen na o y'a daminɛ kabini 2018 na commune bɛ ɲani na fagali bɛ ka kɛ, dugu bɛ ka jeni, o bɛ ka bagan ninnu tari n'a ye. Donc sɛgɛn de bɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Kɔsa in na fana o ye dugu 4 de wulila.
donc i n'a fɔ Songo dugu ni Pelikanda Antaba ni Jɔnbɔ donc o ye mɔgɔw faga o ye baganw tari n'a ye ani minɛn caman o y'a tari n'a ye o ye dugu bɛɛ jeni vraiment donc insécurité totale de bɛ i n'a fɔ Dugɔnbɔ commune na dugu 24 de bɛ yen 24 kɔnɔna na an b'a fɔ AMO a bɛ taa fo 20 kɔ caman wulila sisan commune na kɔni ni commune maire tɛ kɔni bɛɛ wulila vraiment donc dugu mun bɛ yen a tɛ se ka tɛmɛ dugu 2-3 ɲɔgɔn na n'o tɛ dugu bɛɛ bɛ ka wuli dɔ bɛ ka taa Sevare Bamako dɔ bɛ Bayara donc caman de bɛ vraiment degunba de bɛ an ka yɔrɔ in na n'i y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔ ko fanfɛla na kɔni o ye dɔgɔtɔrɔ SESCOM ninnu jeni donc école kɔni a datugura sɛnɛ kɔni a tɛ se ka foyi tɛ kɛ bagan kɔni tɛ donc sisan an bɛ yɔrɔ min na sɛgɛn de bɛ yɛrɛ yɛrɛ de Dugɔnbɔ commune sɛgɛnna fagali sugu bɛɛ a kɛra Dugɔnbɔ commune na vraiment an bɛ yɔrɔ min na baara kɔni tɛ an tɛ se ka baara kɛ an tɛ se ka foyi kɛ insécurité ba de bɛ an bɛ an ka yɔrɔ in na donc RN15 route RN15 kɔnɔna na fana Sevare ni Bayara Sirayan bɛ yen Koro ani Bankasi fana même chose hali sisan Dugɔnbɔ ni Bayara a tɛ tɛmɛ kilomètre 5 kan mɔgɔ tɛ se ka taa Sirayan bɛ yen an ka route RN15 na donc i n'a fɔ i bɛ taa Sevare walima Bankasi Koro gɛlɛya de bɛ yen n'i ma kɔlɔsi attaque bɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni insécurité ba de bɛ yen Dugɔnbɔ commune sɛgɛnna a sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ de o ye école ninnu datugura dɔgɔtɔrɔso ninnu o y'a jeni donc fɛn bɛɛ i n'a fɔ kalanko kɔni a tɛ se ka fɔ an tɛ se ka sɛnɛ kɛ an tɛ se ka bagan mara Bamakɔ mara ɲɛmɔgɔ y'a latigɛ ka bagan feere sugu minnu bɛ yan nɔ k'u datugu a bɛ se sugu 7 bɔɲɔgɔnko ma o sariya lawaleli baaraw bɛ sen na sibiri tɛmɛnen o tun bɛ Lafiyabugu o ye k'a fɔ ko sugu wulili kɔni kɛra gɛlɛya ye kosɛbɛ sabula u nana bali sugu kɔnɔmɔgɔ ninnu na ni ka u gɛn ka bɔ yen nɔ lakana sababagaw ye o baara kɛ nisɔngoya bonyana kosɛbɛ ka ɲɛ mɔgɔ caman fan fɛ i n'a fɔ Musa Keɲeta ale bɛ a ɲɛfɔ an ye cogo min na nin kumakanw fɛ. Bagan feerela ye an nana depuis 99 an bɛ yan nɔ an bɛ saga feere ni misi feere ni ba feere ni fɛn caman b'a feere bon ministre de l'élevage bɔra an ka yɔrɔ la an yɛrɛ balila k'a ye réseau de kan ko garabali 7 garabali 9 k'o bɛ wuli bon an kɔni an ma compte k'o yɔrɔ fɛngɛ kan fɛn fɛn ye fɛnɛ an y'a mɛn réseau kan bɛɛ mɔgɔ y'a cogoya minɛ réseau kan an fana y'a réseau kan o cogoya la ɔ kɔfɛ même pas 3 jours ministre yɛrɛ nana an ka yɔrɔ la ministre Yubaba nana an ka yɔrɔ la a nalen a ko an ma ko k'an ka garabali mɔgɔw k'an ka wuli k'an ka taa Daral la cathédrale la i y'a faamu k'an bɛɛ ka taa yen nɔ bon an dun y'a yira la kan ko an ma ban sara tɛ jamana sanfɛ quoi jamana mana mun fɔ an b'a kɛ o cogoya la an ko an ti ban parce que jamana yɔrɔ fa an ka taa yen mais yɔrɔ in ka jan anw kɔni ma an kun ma u k'a lajɛ hali n'u bɛ yɔrɔ wɛrɛ yira an ye u k'a lajɛ Mandenya fanfɛla fɛ i n'a fɔ Jikɔrɔni Kuraya fan o forêt yɔrɔ fanfɛla ninnu u ka yɔrɔ d'an ma yen nɔ an bɛ taa an sigi yen nɔ bon an y'o kuma kɛ wa ɲɛ b'a la bi u nana depuis 2 heures u nana garabali fan bɛɛ minɛ ka mɔgɔw ka baganw bɛɛ mɔgɔw y'u ka baganw bɛɛ labɔ mɔgɔw ka minɛnw bɛɛ labɔ u yɛrɛ bulldozer b'u bolo u kan ka gaw kari u bɛɛ fɛngɛ ka minɛnw bɛɛ don ɲɔgɔn na ye baganw kɔni bɛɛ bɔra mɔgɔw cari la mɔgɔw gɛnsɛra de place tɛ mɔgɔ si bolo i y'a faamuya bon an kɔni an ma place kɔni sɔrɔ place t'an bolo nin waati in na fɔlɔ an ka mɔgɔw cari la garabali direct i n'a fɔ a gɛnsɛra quoi an kɔni an ka mɔgɔw ma ɲɔgɔn ye k'a la fɔlɔ an ma place sɔrɔ place t'an bolo an b'o yɔrɔ de la nin cogoya la sa vraiment nin kɔni Jibiri mɔgɔ min bɛ baara kɛ garabali la n'i y'a ta k'a lajɛ a jagosi ka bon kojugu ne y'a nin kɛ i bɛna tiɲɛni caman k'u bɛna mɔgɔ caman bɔ baara la wala mɔgɔ caman ka du ci i y'a faamu vraiment an kɔni ala de bolo faamaw k'a lajɛ vraiment sariya tɛ fanga sanfɛ u k'a lajɛ cogoya bɛɛ ka yɔrɔ kɔni ɲini an ye an bɛ taa yɔrɔ min na an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na yen nɔ o de ye diya an ye mais k'an to nin cogoya la tan n'o nin fɛnɛ kɛ o fɛnɛ m'u ka ko kɛta kɛ dɛ u k'a lajɛ u bɛ se ka yɔrɔ ɲagama yɔrɔ min na a bɛ se ka sigi yɔrɔ min na ka se ka maninkala fan in Jikɔrɔni Kuraya fan ninnu ou bien forêt fan ninnu an ka se ka yen aménager an ka bɛɛ ka yɛlɛma yen siɲɛ kelen quoi vraiment ne kɔni de tun bɛ kunnafoniya b'an ka yɔrɔ la mɔgɔw bɛɛ cari-carilen don walahi Jibiri vraiment a kɛra tiɲɛni yɛrɛ ni tiɲɛni min don koro yɛrɛ Jibiri balofɛnw sɔngɔw gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati la kibaru dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko malo kilo 50 b'a la ka feere 6000 dɔw ko 6000 ni 200 yɛrɛ
i b'a ye an k'o fanga na ɲɔgɔn na gɛlɛya sugu ma mun de nanen don ni gɛlɛya sugu ye magoɲɛlaw ka tɔn bɛ wele ko ASCOMA o ɲɛmɔgɔba ye Abdulwahab Jakite an le ɲininka ni kumakanw fɛ a ye jaabi min d'an ma k'olu lamɛn. An y'a jateminɛ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ ka dagɛlɛya mais dagɛlɛya in tɛ fɛn wɛrɛ ye mɔgɔw ma da sini na kɔ o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ yɔrɔ fɔlɔ tun bɛ fɔ ko an b'a fɔ min ma ko jɔn mɛnɛ c'est à dire période de soudure c'est à dire malokɔrɔw banna dumuni min b'an bolo olu banna sumankɔrɔw fana ma se dɔɔnin san bɛɛ la a bɛ bɛn uti de ma mais ɲinan an bɛ fɔ octobre de la bon donc mɔgɔw ma c'est à dire ji min nana o y'a to yɔrɔ sɛnɛkɛyɔrɔ caman tiɲɛlen don mɔgɔw hakili b'a la k'a fɔ k'u kan ka sɔrɔ min kɛ san wɛrɛ u ma da o sɔrɔ la bon u t'a dɔn fana san bɛ kɛ cogo min na o y'a to kɛlen bɛ k'a to mɔgɔ min kan ka balo bɛ mɔgɔ min bolo u bannen bɛ k'a labɔ quoi parce que u ma da sini na sini bɛ kɛ cogo min na u t'a dɔn donc n'olu ma labɔ o kɔrɔ ko mɔgɔw b'a la o ka ca ni sugu kɔnɔna la n'o dun kɛra an mago bɛ malo la sisan malo min bɛ sugu kɔnɔ ka dɔgɔ finalement sɔngɔ bɛ dayɛlɛ sɔngɔ bɛ yɛlɛ bon o de b'a to an bɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ ko sɔngɔ yɛlɛnen mais an tun bɛ min na jamana kalifalen bɛ mun na olu kan ka kunnafoniw di walasa sɛnɛkɛlaw ka se ka da la k'a fɔ ko sini u hakili la ko gɛlɛya min bɛ kɛ sini o tɛ kɛ o ye mun ye k'a fɔ tiɲɛ don ji caman fɛn na malo tiɲɛna fɛn bɛɛ taa a bɛ taa nka o t'a to k'a fɔ ko sɔrɔba tɛna kɛ o ye fɔlɔ filanan kan ka mun kɛ ka sini ɲɛsigi joona n'i y'a ye i bi ni sigi k'a lajɛ bɛɛ tun b'a dɔn ɲinan k'a fɔ ji nana cogo min na k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛli kɛ bon o tiɲɛli fana kɛlen heureusement kun ye a fɔ fana ko état de catastrophe naturelle mais sisan u k'i jija walasa OPAM a ka se ka na ni fɛn caman ye malo ye sugu la n'o nana caman malo la sugu la o kuma sɔngɔ bɛ jigin sinon tant que mɔgɔw b'a la min mɔgɔw b'a la o ka ca ni bɛ sugu kɔnɔ sɔngɔ bɛ yɛlɛ donc an bɛ min ni jamana kalifalenw na comme déjà u ye état de catastrophe u y'a fɔ sa ko gɛlɛya min bɛ yen sanjiko gɛlɛya nin fɛn u k'o bɛɛ don fɛn na walasa ka na ni malo ye sugu kɔnɔna la n'o état ye caman di sisan OPAM na ou bien commissariat à la sécurité alimentaire n'olu ye sugu fɛ sisan ka na ni malo caman sugu la o b'a to sɔngɔ bɛ sigi. Nin y'a kalo 2 bɔɲɔgɔnko ye Musa Mara jira k'a fɔ ko jamana bi hakɛ dɔw di ale ma ka sababu kɛ a ka marabaga jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔya ye o hakɛ ninnu dɔw bɛ yen nɔ ko a jɛnna olu kɔ nka o n'a ta bɛɛ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ b'a la ka taa ɲɛ ka nafolo ninnu bila a ka bolo kan ni nafolo in dira ma a bɛ tila k'a lasegin jamana ma a y'a ka nisɔngoya jira o don wari kura min cira a ma ko kura ye an ka a ka seeraw lamɛn ni kumakanw fɛ. Ngo ne jɛra jamana ye wari min bila ɲɛ n ka ancien premier ministre ya sira kan ngo n jɛra ka d'a kan olu ye wololemada min bila ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka muɲu ngo o wololemada in o fɔlɔ o bɛ ɲɛmaaw de kan o bɛ sanfɛmɔgɔw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana wari bɛ di minnu ma a kɛra minnu bolo bɛ baara la o a kɛra minnu tun bɛ baara la o jamana wari bɛ di minnu ma anw de kan ka misali ɲuman di o b'a to jamana kɔnɔden tɔw bɛ tugu an na o donc o kama ne bɛ jɛ nin kɔ o premier ministre a ka a sarali dabila kalo kelen o kɔfɛ n y'a ye a sarala n y'a wari ta n taara bila trésor la ka tila ka lettre ci premier ministre ma tuguni ngo a k'a jɔ nka n y'a ye tuguni septembre fɛnɛ a sarala tuguni sisan kɔni ne yɛrɛ y'a faamu ɲɛmaaw tɛ fɛ ne ye ka laɲini ye min ye u tɛ fɛ ka taa o sira fɛ n y'o faamu baasi t'a la tuma o tuma n'u ye wari in verser ne bɛ wari in lasegin mɔgɔ dɔw ko olu tɛ se k'u ban ka wari in sara bawo sariya de ko k'u b'a sara awɔ nka sariya ko ne n'a ka kan o tɛ ne wajibiya fo ne k'a minɛ yamaruya bɛ ne bolo ni nin ka kan n jɛn'a kɔ o yamaruya bɛ bɛɛ bolo o ye liberté de ye ni ne ko n jɛr'a kɔ olu kan ka se ka fɛɛrɛ tigɛ min b'a to wari in tɛ di a filanan ye min ye fɛnɛ hali ni sariya y'a fɔ u bɛ se k'a kɛ u bɛ wari in bɔ comptabilité sira kan u bɛ tila ka wari in don gouvernement ka sɔrɔ kɔnɔna la o sariyaw fɛnɛ bɛ yen donc nin ye min ye dɔrɔn n'a tun ka d'u ye u tun b'a sira sɔrɔ a man d'u ye de wa u tɛ fɛ ni misali sugu ninnu ka ye u tɛ fɛ ni misali sugu ka dɔn ne dun dalen b'a la n'an ma tɛmɛ nin sira ninnu fɛ danaya tɛ sabati jamana kɔnɔ jugumamɔgɔw ni sanfɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo si e tɛ se k'a fɔ ko karisa sɔn jalaji minni ma ka sɔrɔ e da barilen bɛ ji la o tɛ se ka kɛ donc n b'a a fɔ olu kɔni mana a verser ne ye tuma o tuma ne bɛ segin k'a verser trésor la wa mɔgɔ dɔw fɛnɛ ko
ko mais mara yani ka ni verser ni nyeti be ma caman ye i be se ka kɛ ka maaw dɛmɛ ne be maaw dɛmɛ sira caman fɛ n se ko nin damaya la wa n be continuer k'o kɛ ni ala sɔnna nka n'i ko k'i jɛra fɛn kɔ i tɛ se ka a kɛ sira fɛ sira min y'i ja dɛ ayi o tɛ ye k'i jɛra kɔ o kɔrɔ de k'i y'a bɔ yan i y'a dɔn yan o tɛ ne ka faamuyali cogo ye ni ne ko ko n jɛra kɔ n'a dira ma n b'a segin de o de y'a kɛ cogo ye donc n be continuer o sira kan ni maa min y'a misali ka tugu a ɲɔgɔnna kɔ alhamdulila ni maa ma tugu a kɔ fɛnɛ mɔgɔw kɔni ɲɛ b'a la dɛ ne kɔni bɛ min fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi jamana ɲɛmaaw tun kan ka kɛ misali ɲuman ye mali bɛ tuma na bi fournisseurs tɛ ka se ka sara école privée tɛ ka se ka sara denmisɛnw ka bourses tɛ ka se ka sara goudron tɛ ka se ka dilan goudron tɛ ka se ka entretien kɛ kayi sira bɛ cogoya min na bɛɛ b'o dɔn kɔɔri sɛnɛnaw gɛlɛya bɛ olu ka sarako la commune wari min kan ka di commune ma san o san u ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ u ka écolesow jɔ u ka pont jɔ o wari tigɛra san caman donc gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o de ye tuma ye ɲɛmaaw kan ka sɔn gɛlɛya ma mais ni ɲɛmaaw tɛ fɛ hali a kuma ka fɔ o ye ko dɔ ye dɛ a ka ca kalo 2 a bɔɲɔgɔnko ye Yusuf Daba Jawara kun bɛ kaso la maa kofɔlen min na wulada fɛ ni ka taa ni a ye kaso la i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔw kun bɛ sen na ɲɔgɔn barika bonyana kosɛbɛ kiriko hukumu kɔnɔna na nka dɔgɔkun laban in na kiri tigɛlaw yamaruya di ka maa kofɔlen bila ka bɔ kaso la tɔn min bɛ wele ko semas n'o bɛ sɛnɛkɔrɔmadenw ta ka ɲɛsin Mamudu Diko ma nka ni a ka baara jɔra jamana marabagaw fɛ o ɲɛmaa de kun don min bɛ tali kɛ masolɔnimɔgɔ dɔ ye Abubakar Sumare ale ye a jira nin ko senfɛ k'a fɔ ko a ka fisa politiki mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kaso la ani minnu bolilen don ko fɛɛrɛ ka kɛ u bɛɛ lajɛlen ka na walasa bɛn kana jamana kɔnɔ an ka lamɛn nin kumakanw fɛ k'a fɔ ko an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn politiki sira fɛ n'o ye Yusuf Daba Jawara ye k'a fɔ ko a yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye o ye a y'a ka liberté sɔrɔ donc n bɛ kuma la wagati min na aw fɛ a bɛ so alhamdulilayi donc an bɛ diɲɛ mɔgɔ fo an b'an ka tɔndenw cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ la an'u ka cɛsiri la yaasa an baarakɛɲɔgɔn ye a tun bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min na sɔgɔmada in na ala y'o latigɛ mɔgɔw k'a dɔn maliyɛnw k'a dɔn diɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an ka wulikajɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ an balima sɔrɔsiw k'an b'u contre la an t'u contre la seulement kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye an balima sɔrɔsiw ye sira dɔ de ta sira mun n'a jɛngɛnen don sira mun n'a maɲi jamana ma donc an wulila k'o kɛlɛ de kɛ a bɛ san 3 bɔ an b'o kɛlɛ la donc o kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an ka segin sariya kɔnɔna la sariya tɛ dɔwɛrɛ ye o le retour à l'ordre constitutionnel bon n'an seginna ordre constitutionnel la donc maliyɛnw jɛra ni mɔgɔ min ye président mun ye ou bien président mun fɛ o bɛ segin an kunna o fana tɛmɛnen kɔfɛ jamana sariya o ka bato komi a kan ka bato cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ bon an y'a ye dɔw b'a bato dɔw t'a bato donc o kɛlɛ kɔnɔna la Isufu y'a yɛrɛ kaso la o kɛlɛ kɔnɔna la an balima tɔ minnu bɛ yen n'u minɛlen don minnu minɛna le 11 donc olu fana bɛ u yɛrɛ trouver sariya kuma na la o kaso la bi donc kɛlɛ minnu mɔgɔ kɛlɛ ko tɛ an bɛ sariya ko kɛlɛ la jamana kɔnɔ an ka segin sariya kuma na la sariya kɔnɔ jamana in kɔnɔ an ka kɛlɛ y'o de donc an b'a ɲini justice fɛ u ye baara min kɛ n'o ye ka Yusuf Daba Jawara bila an b'o o kelen ɲini u fɛ u ka an balima tɔ minnu minɛlen don politiquement u k'u bɛɛ lajɛlen bila je dis bien politiquement Arasi Baci a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen u bila u ka segin ka t'u ka so. Siraka taamako hukumu kɔnɔna na yɛlɛma dɔw bɛna don bolimafɛnw ka bugunatigɛ sɛbɛnkow la i b'a ye k'a fɔ ko bugunatigɛ sɛbɛn bɛ wele ko carte grise o tali bɛna wajibiya bolimafɛn tigi bɛɛ lajɛlen kan hali mototigiw yɛlɛma caman n taara ka ɲɛsin sirakan taamako ni bolimafɛnkow ma an ka jamana marabagaw fɛ sirakan taamako ɲɛmɔgɔ bɛ wele ko Mamadu Su ale dɔw ɲɛfɔ an ye an k'olu lamɛn ni kumakanw fɛ. Munna nin ko in daminɛna an ye opération laban mun kɛ n'o ye plaque falenna opération kun kɛra en 1996 o ni bi cɛ a mɛnna dɔɔni kɔrɔlen san 15 de opération bɛ kɛ jamana wo fɛnw kɛ walasa ka dɔn bolimafɛn hakɛ mun b'u ka jamana kɔnɔ a kɛra mobili ye a kɛra moto ye walasa ka se ka dɔn bolimafɛn caman bɛ bi an ka base dɔnni kɔnɔna la u tɛ ka boli la ten donc an yɛrɛ t'a dɔn bolifɛn bɛ yen nɔ an t'a dɔn mototakɛn bɛ yen o dɔnni tɛmɛnen kɔ an ye kololaturu dɔ de bila sen san nɔ parce que kololaturu laban fana tun ye 1999 ye donc kololaturu kura ye 2023 ye o de b'a yira k'a fɔ o de bɛ yamaruya di ministre transport ma ka taki ko immatriculation ninnu ko yɛlɛma dɔ a la donc o ye arrêté in tatara ale ye combinaison dɔ de di k'a fɔ ko Mali numéro
désormais avec tande aya tukadi ko la fe ka da kon la donc amega kollardu shara la bato farala o tewon ko tuguni jen jamana yala ka foko mobili moli ne jamana mu ya matricule na baka bulu jamana kono wala baka bulu jamana wala kono mun ta ka jamana kan ka doka fo ni moli mo jamana kono mobili bela mais anya ka foko mali plaque corolena utola o kuntola donc ministre ka jamana kono la plaque kuran be ka boni san mali carte ba kono la carte sanfɛ mali drapeau be ko fana kono o tibon ko mali be don togo mun na kɔfɛ sigli na fo sigli o ba kono ML jamana be na ka sigli do ko mali ML Niger ka sigli be Burkina ta kono mo tambo do BF la neta GN Sénégal ta SN donc jamana be na ka FNdo donc anye mali fana ka sigli ka kono la o tibon ko région fana arrêté ministre wasi arrêté fana sigli be région plena beladina sigli be bongo fana la o tɛmɛnen kɔ 2023 fana la loi tara mun be mali circonscription on créé donc o la fana cercle code de didrama donc code numéro 01 o ye région yɛrɛ cercle centralier donc 02 03 kata 06 kata 0 muma 0 laban 16 la parce que région do yen zika 16 donc code diro platila donc afako ni multi boni région de kono région fana kono la aka cercle indi donc nous notre exemple ne e kaikasa impact la so ani ko ne mul muraka idi multi ni kaikadi ne simplement 601 atu kaifili 602 otu bafla bedi o do fa ni ko ne bafla kai donc ayo kuna fundi atima région beta kara o tola donc o fana o le le sababu kɛra pour an ka se ka plaque ko in kɛ tɛmɛ quoi a bɛ bɛɛ de kofɔ nka mun ye automatique ye o ye mobili kura minnu bɛ na don Mali la sisan nɔ minnu bɛ circuit dɔn na ka na san minnu bɛ na don kɔfɛ Mali kɔnɔ olu de ne dɔn ye document bɔ u ka fɛn ka na bila o n tɛ la yɔrɔ min na dɔrɔn cargésie kura ni plaque kura bɛ d'olu ma automatiquement mobili minnu fana bɛ bolila Mali kɔnɔ ka ban ni cargésie b'ola plaque b'ola olu be concerné ne wati de la sisan nɔ ne e ka cargésie date banna parce que cargésie n bɛ profiter ka micro la ka fɔ ko cargésie san duuru de 40 san saba mais an ye an cargésie san duuru donc ne ka cargésie san duuru banna san donc i bɛ na o ntɛ la walasa ka cargésie renouveler i bɛ wari sara o bɛ bɛn 32 500 ma donc sisan nɔ ne e ka e mobili sɔrɔ i cargésie sɔrɔ a tɛ kalo wɛrɛ yɛrɛ bɔ san jago a tɛ ka kan na dɛ donc a tɔw tɛ sɛjɔli kalo san naani kalo wɔɔrɔ n'a ka di i bɛ se k'o kɔnɔ kɔfɛ i bɛ se ka na voilà parce que san duuru de carte grise bɛ renouveler a fɛrɛ ni plaque bɛ fara kan fana n'a bɛ renouveler 32 500 voilà donc ne plaque t'a la 12 000 francs bɛ bɔ a la donc o tɛmɛnen kɔ ne hali e ye mobili san sisan nɔ carte grise dir'i ma nin y'a kalo kelen nka i ye mobili di mɔgɔ dɔ y'a feere a ka y'a nin o a n'a tigi n'a k'a yɛrɛ tɔgɔ la sisan nɔ a bɛ taa ONT la donc automatiquement a bɛ fɔ ma ko dɔ ye réimmatriculation parce que les véhicules étaient déjà immatriculés mais maintenant a bɛ na réimmatriculer donc a bɛ wari sara dɔrɔn ne wari sara la plaque kura ni carte kura bɛ d'a ma an tuguni ne ka carte grise tunna i bolo sisan a tunna u bɛ nka plaque kelen tunna ou bien i ye mobili baba yɛlɛma de donc o la l'opération bɛ kɛ carte grise kan sisan nɔ opération tɔgɔ de ko réimmatriculation voilà o wari b'a d'a ma o bɛ bɛn 32 500 ma o ye DGT ka prestation ANASER ka sécurité routière tamuru bɛ kɛ dossier kan ani plaque minnu bɛ k'a kan o n'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan de a bɛ bɛn 32 500 ma moto fana sen b'a la n'an ye a jateminɛ logiquement ne saridaba bɛ bɔ kɔfɛ ka na ne i sigilen don i ka mobili ninnu n'u bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na a bɛ douaner de logiquement i b'a sɔrɔ moto bɛɛ douaner don donc n'i ye moto san commerçant fɛ i bɛ taa a bɛ douanement papier d'i ma parce que moto sen fila moto sen saba moto sen naani man ka don jamana kɔnɔ n'a ma douaner
logique. Donc, au deuxième papier de n'état où là, voilà, donne des niveaux mona. Le coup d'enfant de roman, tout ce bé, il est certain, il y a un traitement, il y a un transfert dans la cadie, donne bé, tout ce bois, un boroti, un amant. Mais tout ce chamam, le kabamura, kati, kita, yura chamana, ne, de demande papier au bout là, mais information était beaucoup parce que il y a beaucoup de gens qui font atteindre quoi autre de base c'est qu'il faut qu'il y ait beaucoup de gens qui arrivent à bien durena information massive qu'on se fait au la quoi donc beaucoup de gens mais on est jeune non champion bien stress de beno moto c'est que bon ne plaque de talon ne plaque là oui voilà il faut que ça sera battu moto c'est mala quand tu es c'est mala beaucoup de bon la fin perdre quand la cour de malistra quand wala se ka boli o de jamana de ay restre quoi ka kunnafoni ninnu kun cɛ i b'a ye k'a fɔ ko Bamakɔ mara ɲɛmɔgɔw ye baara dɔw sigi sen kan n'o ye ka se ka fitirikɔlɔrɔw ka olu labɛn ko kura ye minnu bɛ a to mɔgɔw ka sira kunbɛnw na n'o ye carrefour ye olu tɛmɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka kɛ basigi kɔnɔna na k'a sɔrɔ mɔgɔw ma u fereke ɲɔgɔn na o baara minnu ni gɛlɛya bɛ a la u y'a latigɛ ka fɛn 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka olu labɛn sira kunbɛnw na o baara min daminɛna Bamakɔ mara ɲɛmɔgɔ fɛ o y'a koromu kari o don Bamakɔ Dar Salam Bamakɔ mara ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko délégation spéciale mairie la o ɲɛmɔgɔba ye Bala Tarawele ale min fɔ an ye nin kumakan fɛ an k'olu lamɛn. An bolo bi ye donba ye parce que baara in ye mun ye bɛɛ y'a kɔlɔsi k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ yan fɛn si t'a fɛn minnu i yɛrɛ bɛ taa ni fɛn mɛnɛra u bɛ bala i la de mɔgɔ yɛrɛ kunkolo kɔnɔ i ma se fɛn ma dɔrɔn fɛn tɛ mɛnɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ o ko tɛ se ka to ten an yalala district fan bɛɛ ba bolo 2 bɛɛ kan k'a jateminɛ yɔrɔ min fɛn man ɲi an taara ye k'a fɔ 30 de man ɲi 17 bɛɛ Numankuru yan fan fɛ an bɛ yɔrɔ min yan 13 bɛɛ ba kɔfɛ sisan an ni mɔgɔ dɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ wele mɔgɔ entreprise fɛn ninnu commandera u nara fan bɛɛ district fan bɛɛ de yɔrɔ ni fɛn man ɲi a bɛna yɛlɛma baara bɛ k'a la fɛn bɛ fɛn la yɛrɛ rond point baw la courant bɛ o courant tɛ wa fɛn bɛ baara kɛ an ka jate la nin bɛna circulation nɔgɔya an ka jate la nin bɛna dɔ bɔ accident na an ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka walew kɛ wale min bɛ sigi nɔgɔya capital mɔgɔw ye o de y'an haju ye musaka a cayara dɔɔni parce que fɛn fɛn bɛ 194 na an y'o de don a la o wari nin min filɛ a bɔra mairie de budget la an ma hakili la wari cayara cogo cogo a nafa ka bon n'o bɛɛ ye a nafa kama an ye effort kɛ ka se ka bɔ mairie kɛsu la k'a di lemɔnɔ de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la mun so kɔnɔ kibaru fara ɲɔgɔn ka lase aw ma balimakɛ André Traoré fɛ dɛmɛ ka lasilikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Sulemani Kulubali Sule fɔ taa se Emmanuel Jara ani Daniel Pujugo aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ aw kana ɲinɛ ka abonné an ka page la walasa ka se ka jaw sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la ala ka waati wɛrɛ yira an na